mais on a battu ni aka chemin ni mi est de boy ka jabi terroriste demain fanga ka bi à tout prix aw te nyuma fo malika ay bo nini ya tasira aka fonena si cela est vrai ay bo aka fonena munu bora kan doya de ko cham ye kelela chia di mani ga tali ko ikata joni na ne no ba fo ko ne kata ki joni ma fo cham ye ko ta ele na ne au contraire cham ne jama chekana cham ne na ni mo wi ele na ne ya imana ne ni ne be ta fo ne kata quoi wa ne be ta ne to dugu dan fen shila ne monopole te mo bolo ne kunkolo mine l'internet baganye quoi vous comprenez ni ne be ta do mina mba fo akadiya ka ke chogo mina mba ko chogo la ci chogo ta la quoi ati soso donc akana senge akana nyina video ko ya be ta kana na yi mbe boka do re fo minteni mimba o dabali ban mimba o kabako ya voilà ne silente machila aula mi na sura iba fone ka foko boko cham ni de do ate yana pas donc ayo soni jito jigi na be kele mi aya ke parce que si j'étais au boulot cham na si j'ai pas boulot réseau sans fait wa u do be o te la jere be ça veut dire que les duru iba ta la je beta sur mo ke mo la je mo ke me fla kabako do go quoi ne boulot quoi il be ali ga vidéo ke dabla puisque il la melente be qui reste ngadi personne ne t'écoute. Mais il a mélenté. Donc, et vidéo que vous même qui l'a mis à barake ni goube qui a conseillé ou ta barake nai. Mais non te ka ke ti di doni djigi ali bébé qui sont. Non, vidéo que la clé mina sur la mobolo qui est vraiment convaincant, qui est suivi, c'est avec Cham. Avec ou de quel bi quoi. Ça veut dire ne au qualifié kata ou de fait. Ata ou de fait quoi. Aine de quel del début faux bi quoi. Moi mi n'on taoula quoi. Moi mi n'on vidéo man taoula de ayo de quel faux bi. Au masala ou a perdu. Qui est perdant, qui est gagnant. Bien, les gens qui sont gagnants. Ali n'y kodou dit dans le passé mais il n'arrive pas à comprendre. Ou tu sais qu'à femme parce que du coup ou n'y fier. O tia kana kanga perdu. Akana mau perdu munu nu taratu nyonso. Mais ni au fo ba fo kibiki yere fo quoi, yere fote. Inu au nyondo ne nyondo ka boka ni siga net aneka treme ne nyondo mo mi net o jabi j'ai pas besoin ni les leaders chaman soro ils pensent que sans ces gens là on me fait OK maudit sona ka tuiko maudit sona qui soutenir mais ni mo considérer ou be chiunyana dugube jeba ni ou ni nga mu nyeble à un moment donné yana ils vont jeter l'éponge ça c'est très clair. Si tu n'es pas considéré, vous voulez que je continue à soutenir ces gens-là? Je suis désolé. Mais pendant tout ce temps, le même moment où tu détestes, il y a un problème. Adamade a do ibe sa ibi ka juya ta kama min segera fene adamade ne wallahi balo kadiye balo kadati fen fe ka goyi amanda tigi fene mais ne ko mauka dugute je che ka shute ko de ana sabali quoi ni mi a do kitse ka transition de ne mama fo machi franga nga transition de mama o wele de nya fo we fene ni mo te kelela. Maintenant, on parce qu'il y a encore quel boulot une drone. Le temps nous a donné raison. Après, à chaque fois, le temps nous a donné raison. Mais après, on a tient bangera, Antoine nous faut qu'on ait jamana joya. Donc, ça vaut des gars, comment phobie, si nous au cabois, c'est la fait, elle n'a pas jamana arrangé. Eh bien, nous sommes quoi. Est-ce que nous liti est dans rien? Liti aboutit à mon élan en ce moment-là. Mais que dalle, puisque nous mais ça ne sert à rien. Quand on sont prédit minke kunude akakita quoi, no kerabe ça veut dire que jamana binadi. Donc les gars intérêt ni soja, auka kelebolo ni anika moga vidéo korota ka tu nyoko na ori auka kelebolo. Abana au kofe bina munge, iti shigula puisque nous dangera sije mokote ni laje. On peut avancer quoi.
actualité me jamana kono amba aborder amba kuma ka ma kilna diakan donc ay kele bolo de takanye cinéma bi quoi mo yo soutenir nya be mo bora kan défend fene que ça soit vocal là ou bien vidéo là mba befo voilà ni do e bereta ino fait qui kubi kunchi be boli ki nyesi do de ma quoi olubi kumbe quoi qui défend c'est comme ça la vie awo feno be ni ataka bla nyamana do ba to mo billahi aw munu le virtuel là c'est-à-dire que soi-disant soutien rasbacha ou de ne bla nyamana quoi do ya to mo vous êtes perdants et ces gens là c'est des gagnants très clair wallahi ika wuju ngache aidra côté tabbe fa dans les tabi king quoi au nimisa de baula bi o de tega be aw ma quoi cham seri chamane be me keme konte ateba mumba do min keranela ko min tara kane segre wallahi ka o défend pas possible ni jugu ni man quoi o bela non ni ngana ken fait o monopole te mo bolo mais fanga détruit fanga mago sakala maloya hal ne kuma to do nana fo ko no abga yere ke arasai o digira do la quoi ne ma yere ke dan fen chier dugukolo ka komen la boy fate billahi wallahi ne kuma to de ni et c'est ma façon d'analyser point abana ni be mo no fait kata be fen do de femme be fen do kala c'est tout, ça s'arrête là, tout comme tout le monde mo be la melike ibe kunu ngabo suno la fen do be nyefi te mindo, ça s'arrête là mais ne dugu ara de quoi nous de faux quoi ou de makaula quoi comme au frango ngaka cotiser ka warbo ne million d'euros keme en 6 mois de dinyo ma ka war frango nga ka blakata ka kije jo a WhatsApp groupe ne de aski dominant satellite besigi odo arasa menena odo satellite sigi do yano che sympathisant be renouveler neni korojara de c'est-à-dire que vidéo que mobile kono korojara be ro membi ama foko fene traiteria korojara mobile kono ka vidéo que ka wara frangonga ki je jole min fe au nom de Rasbach ne de a vidéo que neni korojara ado Kadhafi kume aw bene sarasoro ana bache na soro horonya dobe dambebe ne minke awi aw bene sarasoro koro jara ne témoin ya be amasa Sidi Mohamed Diallo be abe rod membi oru be kara ojuguwe munu ye des millions financés ka vidéo ke suni kle ka mo sensibiliser nya kenta la dabo kata waru mene kana di koro jara ma Jiga Ouattara be il est témoin anya ni baraka mais bi on de gena quoi ka wulu choix non fait pendant que munu me ko ils n'ont rien foutu dominant sympathisant me renouveler qui a cru que sympathisant me se ga bulituni ka barake qui a chilen ko fait mais ne au barake avec Korojara mais bi au Korojara be mi au traitera de tout le nom ka ke moins que rien ka la gauchi ka to tien abe balne la non na ka be frine kan non ate balina wallahi ate balina mais bede aw janfa quoi c'est-à-dire aw de joba bela bede traîtrie wa mo de akina tese ka fo non na utama be o traîtrie o janfa nche o aw janfa tien de flene hali miskala jarati billahi ni qur'ana chene dama to ala folo miskala jarati min kera depuis nana fobi ndama to miskala jarati la o ko jara be min bi normalement qui je comment que étage joli a sera ka ke dugumala bana kata inauguré grâce à qui Korojara Sidi Mohamed nana ngona chama mais cham ni yoruba de bala kalabanga WhatsApp groupe te mi en état ngongate wallahi te ne minke asa mene foramani 600 ne mingate mais connaît vidéo ke ko wartara di arasa ma ka fo aka wartara arasa ya lasuro ko munane o ke ko kan war la sigama ndo ne jigitikera quoi ndo ne découragera
le même moment d'autres à TikTok direct ici qui nous regarde demain ni ka diara sama fait ma folie donc il y a deux poids deux mesures tiam et le commandant quoi hal ni be ardine dans manti fait ou il a la main quoi boué vidéo que dien be ya réseau kan a vidéo be ma effacer ko ka war la c'est comment ko pourquoi on une vidéo que et pour ta vidéo be ka ke ka kije yo ama fo ko dabla vidéo be ka ke ko ka demain ni ama fo ko dabla mais on est à dabla parce que tiam de ake quoi trop be se ka soro ni tiam de trop ba la be tien ama la gauche o de tara kan secret depuis qu'on nous phobie on me fait des gars mon ka weblé ni sego damaira nya ke ka sem dana aya la bella tien ka bella gauche aujourd'hui vous voulez que je fasse quoi trop c'est trop il veut mon no fait clic atria ira ti fait anti fait en mo tila il veut mon ke blé mettez-vous à ma place à Kabakoso. À Kachien faut quoi? Il veut mourir en ce moment-là. Il doit te sara et de beka warbo ou de beki ka déplacement les déplacements beke. Me déplacer ka ta bien ro nere de ba gasoil bon. Meta mota ka ta lu ekuta ka tu bla kwaso. Nya chaman ken tanda don. Nana ni mo mi tanda don. Ni be ko fait. Ki be ka munike. Wonni tara kan secret. Billahi, il n'est pas secret. À tout moment, amène une tige cassée. Je ne suis pas parfait. Hein. Non. Kouaï cham non, jugote cham non. Net ce qu'il faut, ou ti tienre. Madame de naou bedan, naou nana nyon so. Ton kelena walma naou nana nyon so. Groupement kelena kabe kat de meke. Abenye chugoti abo fere de tike. Chugot men abenye abo fere de tike. Ou John le bese. John me se nina. Anye satellite sigi laji de kera ma trésorier billahi nama min do la drome kelenga haramu ya nenga hali sini jusqu'à présent abo pochon kelela satellite be amachi de mais mado do ruti tien de fait quoi wa mado be à tout prix hali tien bi bulal ni be ka tonyo be demain il tonyo ba on fait qui tonyo ka kla ka faut qui est traîtrise c'est ça qui me fait mal satellite kono mo be benendo mamunu yi tonyo ou be klaka de mon fait qui tonyon quoi mais au bas de qui tonyon les fait n'importe quoi autre la mort sera l'année oh n'a aucun fait ne bien refait très clair n'a aucun fait ne bien refait depuis arasam mine na un satellite sigi jugement humain qui a ko série humain qui a comme en cotisation de ka blagata satellite mo ay beaucoup chamé galonte até on l'a fait tout ça comme mounanya filmé. Mais d'où est ta TikTok qui garde demain au nom de Rasbach fait-moi folie au roulement la gauche. Donc tiens les gars que c'est un crime. Mais mon roba que ça passe. Ni la l'année la quoi. A donc coach nadi. Nya fa we fait satellite mo. Nya be explique oui. A donné coach nadi. Ani biche j'arrive pas à comprendre. Il dit que mon demain. Il dit que mon demain. Au lieu de qui tient, qui l'atta, qui l'a gouchi, qui a barré la mort. Pendant que vous êtes secondes, on fait quoi? Ah, qu'est-ce que fleur souffle? Non, que cham de moro l'angoloé, à ma sec à fouille glauba à bon taqueta, à boire ni craquama et minka à go n'onke, n'était comme blé. Au cours au séranela. Mon mégan traité de traître en kamnaobi. À boire quand t'as n'onke quoi? Voilà, n'est au diabiblé. Au cours au cao gaina. Wallahi ne ma tugu mo shigo ko nya ka demi mesure non ate nya yere didi à 100% d'aller le commune en bas de menina quoi ne ou de quoi mo kale de daranye quoi ne ma barasa là mais Arsan nous fait jamais majorité de net détesté depuis qu'on nous phobie quand qu'elle faut qu'attendre n'intérêt il faut pas s'étonner. Oh, non, c'est Maliko Roma, qu'on est qu'un chien faux. Mon frère, vous avez tort. Audjota la olay, tient à boulot. Et puis, ne te fait qu'au quoi. Nous y traité de traître Morako ou de Djabi. Nous nous mettons au lame, qu'on la famille à Bana. Sinon, Wallahi, serante. Et tiens, analysez mes salades. On a ça analysé que c'est très propre. Et après, on a fait que c'est très propre, billahi. Au boudon et boudon. Wa fana nga kuma kan koro bin quoi ana ka kewale koro a
caman de bɛ yen n bɛ se ka minnu tigɛ tigɛ ka na n sigi ka a waraka k'a da mais aw tɛ arasa kungo la a t'aw dɔn yɛrɛ mais caman ka vidéo aw de b'olu ta ka n'o partager k'a sɛbɛn ko traîtrise depuis quand aw ye soutien de Rasbach ye depuis quand ne ye nin question de poser aw kunna depuis quand vous êtes soutien de Rasbach a tɛ yen mais bi de aw bɛ bɔ ka na ne nɛni kan ka diɲɛ kuma sugu bɛɛ fɔ n ma mais aw tɛ siran Ala de ɲɛ quoi parce que ne t'a dɔn hadamaden bɛ se ka ban tiɲɛ la e bɛ tila k'e bɛ tiɲɛ kɛlɛ la min kɛra ne la e b'a kalama i bɔra a kalama mais i bɛ tila tuguni ka o kɛbagaw dɛmɛ ne kan k'e ye tiɲɛ mɔgɔ ye k'e bɛ siran Ala ɲɛ k'i bɛ seli ni ne ye n faga o de y'a to n y'a fɔ ni min bɛ n fɛ de ko à cause de c'est-à-dire CDR banna quoi fo ka taa diɲɛ wuli i ni kana kɛ n fɛ bilen n'a bɛ n bali ka balo a b'a fɔ n ye ou bien ka n bali ka lajɛ réseau kan kana kɛ n fɛ bilen sinon mi kɛlɛ ma fɛn f'i ma juste c'est-à-dire mun de bɛ Arasa dɛmɛ an ka t'o baara fɛ n bɛ k'o kɛ quoi ne ma kɛ ka ne dɛmɛ i ma kan ka kɛ k'i bɛ frein don ne la mais o de taara ka ne sɛgɛrɛ pourquoi pour quelle raison hali n'a kɛra ne ka dɛmɛ Miskala Jarati de i kan ka fɔ bienvenue n'olu fitini fitini farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ koba ye yanni ka ne kɛlɛ ne bɛ ka min kɛ taa dɔ kɛ min ka girin n'o ye walima i ka dɔ fara o kan wallahi o de bɛ jɛkulu la taa ɲɛ mais ne kɛlɛli wala nafa foyi t'aw kan a t'aw arranger quoi aw dɛsɛra ka nin de dɔn idéologie bɛ yen ne témoin de don ne de nana n'a ye bi a bɛ yen a bɛ ka baara kɛ a ka hakilina kan ne ma nɛni ma suruntu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ kuma wa an bɛ débat kɛ téléphone na n ma sɔn a ka hakilinaw ma a ma sɔn n ka hakilinaw ma c'est un petit frère il me respecte je le respecte c'est grâce à moi il est venu mais vous avez tout fait pour que kana n'ale bila ɲɔgɔn na kana tugu nin kɔ ale de ka emprise bi k'ale de bɛ k'i manipuler caman de bɛ k'i manipuler mais idéologie b'a dɔn ko ne tɛ k'ale manipuler quoi donc a bɛ yɛlɛ il sait très vite a caman bɛ tan de a bɛ juguya ta hali u ye nin de kɛ danni na a caman bɛ tan de a bɛ ta ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ Ala b'a dɔn kira b'a dɔn juguya tɛ ne kɔnɔ ka ɲɛsin danfɛn si ma bon i mana t'o fɔ mɔgɔ ye c'est à dire que mɔgɔ min bɛ ne dɔn ka ban il va pas te croire non. Depuis Arasa minɛna n ye mun de fɔ n bɔra n y'a fɔ n ko bon communication il faut revoir ne de ye mɔgɔw a fɔ mɔgɔw ɲɛna n k'a tɛ se ka mɔsɔn bilen Bamako donc il faut qu'on revoir ah non e b'i yɛrɛ kɛ Arasa de i b'a kɛ tan bi a bɛ cogo di la communication d'hier et aujourd'hui c'est comment c'est dans l'eau e tɛ se min na e tɛ se k'o kɛ o mɔgɔw tɛ fɛ k'e ye u t'i lajɛ e ka page tɛ taa yɔrɔ la cɛ a tɛ fɔ non n'i ye nin fɔ dɔrɔn non a bɛ k'i yɛrɛ kɛ Arasa de ye a ye nin k'a kana nin kɛ tan ale bolo a yɛrɛ de kelen bɛ se bon a filɛ tiɲɛ de filɛ bi a filɛ nin ye dɛ a bɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ voilà cɛ n'an ma juguya dabila a tɛ dilan an ka juguya dabila an ni ɲɔgɔn cɛ walahi n'an ma dabila foyi tɛ dilan diɲɛ kɔnɔ donc ni min kɛra ne fɛ de ko CDR kɔsɔn k'i min kɛra caman fɛ sinon a yɛrɛbakun tɛ a ka kumakan tɛ a ka gentillesse tɛ a k'i ba kɔsɔn bi à partir d'aujourd'hui kan déposer quoi kana kɛ n fɛ fo ka taa diɲɛ wuli a bɛ faamu wa parce que ne fɛ adamaden i bɛ min dégager quoi mɔgɔw mago b'o de la quoi quel qu'en soit ne bɛ mɔgɔw fɛ bi u ni ma deli ka kɛ Arasa fɛ mɔgɔw bɛ olu ka di ne ye u ni ma deli ka kɛ Arasa fɛ adamadenya kɛcogo de ye nin ye n'i tɛ nin de dɔn i bɛ fili kɔnɔ n'i tɛ nin dɔn de ta ye mɔgɔ ko ye e ta tɛ Mali ko ye mɔgɔ kelen tɛ se ka Mali dilan Mali bɛ bɛɛ sanfɛ wa bɛɛ jɛ ye Mali ye wa maaw ye baara kɛ Mali kɔnɔ a yera fɛnɛ a ye nafa bɔ o tigilamɔgɔ y'olu kɛ min ye e b'u bila min i ye dɔ lagosi kunun bi k'o tanu quoi Arasa filɛ jɔn ka kaso la Bugui kunun an ye Bugui kɛ cogo di a dɔgɔra jɔn na Bugui ye mun ta ka Arasa sɛgɛrɛ kunun a dɔgɔra jɔn na Ala ka hinɛ la Bugui wagati min na Arasa tun bɛ ka ɲini c'était qui n'a ma faga a bɛ taa kaso la a ma tila ka minɛ o Bugui kelen de kunkɔrɔ bi ya jɔn b'a sɔsɔ hali ale ye kuma min fɔ hali Bugui kanubagaw m'a fɔ o de la n y'a fɔ n ko les mecs qui se battent pour des gens minnu n'an sɔrɔla c'est-à-dire a lajɛ Asuma bɛ yen Asuma mɔgɔ jɔn bɔra Arasa ye kuma min fɔ ka taa fɔ Asuma mɔgɔ jumɛn y'a fɔ a minɛlen kɔfɛ olu ye mun de kɛ
Qu'est-ce qu'ils ont fait? On est conférencier, on est là-bas, on est accroupi, on est bouliboli sur le bec, on manifestation, ni contestation, ni kumaba, faut que vidéo bauke, comme on voulait que ta manifestation, on est marqué. Asma tu burango ala, à tous les gars qui sont là, ils tiennent à hôtel non, mais on t'a dérangé quoi. Non, c'est pas un problème ça. Toujours on ne veut qu'à mon c'est-à-dire qu'on a quelqu'un, mais autant qu'on a quelqu'un quoi. Il ne faut qu'à faux. Méfiez-vous. Non, tu vas me mettre en abet. Non. Si nous-mêmes, on n'arrive pas à décider sans Rasbati, il y a un problème. Si nous-mêmes, on n'arrive pas à choisir quelque chose, à proposer quelque chose, il faut me clé. Il va y avoir de tes banques.